cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an minnu b'a la Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye k'aw bisimila aw ka émission Mali kɛnɛ kan plateau des stars ne y'o de fɔ ye ale émission min nana aw lafiyali kama aw kana stressé aw ni stressé kana ɲɔgɔn fan si donc o hukumu kɔnɔna la aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka dɔnkilidala ba dɔ de ma a y'a tile kɛ sa donc comme ne tɛ kuma ni ne kumara o fɔ ne b'a lajuguya hors tɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ donc tɛ kuma jan bilen n bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye voilà bonsoir. Bonsoir. Ko bɛ cogo di? Ouais, ko ka fisa. Patron ba. An bɛ yan nɔ. Donc i pɛrɛnna? Ouais. Ko in bɛ se ka daminɛ? A bɛ se ka daminɛ. Voilà. Sisan nɔ an b'a ɲini fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye ne kɔni b'i dɔn ka ban. Oui. Mais caman b'i dɔn dɛ surtout vers min b'i ɲɛ la. I k'i yɛrɛ fɔ an ye an ka faamuyali yɛrɛ de sɔrɔ i ka kow la. Voilà, c'est Cheikh Abdelkader Traoré. D'accord. Voilà, mon nom d'artiste, c'est AK45. Ah ouais. Voilà. Ah, famille, AK45 de Binani. Voilà. D'accord. Sinon, avant d'entamer avec les questions, oui. On me fait qu'il y ait un bardon, on me voit timina, on a pays avec la situation min traversée. Oui. C'est pas du tout facile avec le coup d'état et tout. Effectivement. Donc ça, on me fait qu'il y ait un dit aux situations. Bon, il n'a pas là droit. Il m'a fait un béga kelé parce que moi je vois qu'il y a moins de patriotes quoi. Comment ça? C'est-à-dire que Malien Makaire est follow quoi. Il faut que quelqu'un genre chef ou théo, moi me sens fait au théo quoi. Il faut que chacun d'entre nous se dise que ne peut pas que je me bi mou me ga jamana la tanye. D'accord. Soyez correct. Voilà et puis bega ki yere ka fo ni en ke toujours nyona gauche kuma be solution te yere bolo. Kuma be do de ga kuma be da amani manka aketa. Voilà, c'est comme si on me ga balontane la dia quoi. Et sporteur be da la ga ka ko do mais ni ou bla terrain on a peut rien faire quoi. Voilà, donc begi imago don minga ngamnge oko kedron quoi. Voilà, et puis je pense que avec Nyanaba quoi. D'accord. Donc comment yana AK45 familiali sur la iganu kuma yana. Donc on va continuer dans la question yi. Y a pas de souci. So on va faire un don RD. AK45 yere ya sur donc li kono togodi. Bon en réalité ne raconta donc me donc dalay. Parce que c'est après le bac. En 2008, Kene donc l'ida d'amener fin 2009 quand 2010 da. Voilà. Donc la fin qu'on a un concert là le 25 décembre 2009 au Palais de la Culture. Donc nera que mes fans ont fait ado. Bon après ça, on est au studio là. Sinon même musique la mere depuis fitinama même depuis 99 tigan jaga album follow cours du soir ne ba be biché depuis anga 4 pilnin beno il be big do cachette la ga mononta face A face B effectivement voilà donc on m'a biché par cœur voilà moi j'étais vraiment un mélomane quoi même musique la métro donc même moi-même je m'attendais pas à ce qu'un jour j'allais devenir artiste. Voilà. Mais donc nera de la musique et puis voilà. J'ai fait un premier morceau avec un ami qui n'est plus ici à Bamako. Allez qu'on a séjour là à Bamako. D'accord. Donc après moi j'ai continué en solo. Voilà. D'accord. Famille sur là ou là. Mais ça me fait donc au Kera sans rejouement. Et quel est sur la c'était en quelle année? 2010. 2010, notre premier morceau bora 2010. Voilà. Bon, un clembo là après 2011 qu'on en est là tout grand on a réellement quoi. D'accord. Ouais. Voilà. Famille sur là ou là. Ça non, on me fait donc généralement AK45 yérebe sujet sous du monde abordé et donc le qu'on a là quoi. Bon, ne radam nani endu dongli. Voilà, un dongli mais parce que en refait un film me l'a kojugu. Voilà, donc mais un dongli d'après je parle mais pas comme société quand fait mon numéro c'est dans la mais d'offre luka et puis il a fait comme je parle souvent de tout et de rien quoi. Comment de l'état sur la musique d'obé non. Tu vois que ça n'a pas de sens mais avec ça la main. Mais nga mu era ka chan kon me kuma société kan voilà mo ina fanye sungali mbo mo ya la me chama ka famia ta sura la quoi ay be touché quoi parce que il gara dien mo ye
il va te me furu sera fait quoi. Voilà, un truc comme ça. Voilà, famille sur là ou là. Comme il y a qui a damné un dongli. Anna en laili baro be feka do na so yere be en duka ni me wa. Non, bon te en duka mais juste que dans l'année un morceau d'or tantarana sirigi fait non. J'ai dit bon, on va faire quand ils sont en baraka na donc sirigi a biti glan. Donc sirigi jabati. Sirigi jabati. Ouais, donc sirigi a dit au cara en 2012. Coup d'état wakati era la mo be marfachi la wa metan nga sigina studio la. Famille sur là voilà. Au carreau là donc le daw kanté et puis ça a marché quoi. Voilà. D'accord. Famille sur là ou là. Ça non AK 45. Oui. A me fait cadeau. Donc les coffres il be bara wereke. Si je suis agent commercial. Les produits artisanaux tels que Djemeni, Bogolani, Balanou. Voilà, moi le ferai quoi. Voilà. Ok, d'accord. Famille sur là. Je suis dans l'artisanat quoi. Ok, d'accord. Ça non, à me faire cadeau ça non. AK 45 ni donc dans la to, AK artiste yo, AK rappeur yo, et nous lui retchela be chodi. Non, bonen bekadi. Je collabore avec tout le monde. Ni bekadi. Nen artiste bekadi. Mais chama bo fait ta so rankin ni fani. Non, rankin te non parce que en réalité n'était abene kuna ne ga jar ni mo ga jar te clé quoi. Parce que moi en réalité moi je fais du rap comique. Ima werere ne ga style yere. Donc ne be ngarapu ge ne ima ne ga sona me to to ibta so parti ndo be obi la yele. Donc ne be nga conseiller dit en même temps je fais plaisir aux gens à mo la yele quoi. Donc quand je sympathise avec tout le monde, même moi les ni mu menyon c'est sera tagama wa photo ko di. C'est comme ça. Voilà, ni mu menyon sera tagama, il to bobo la boy là, ou ba menyon ou ba menyon sur boîte ou là. Voilà et puis amanga pa OK quoi parce que les artistes qu'on offre artistes de bois non. Donc non moi franyon là. À main quoi, il faut que anga ben jaguar ou jaguar quoi. Souvent fin obse canadé souvent. Ça peut arriver au arrêter au tel atna seigneur mare. Moi je pense quoi. Voilà. D'accord. Ça non, à me faire cadeau. AK 45 yere na so de be kalande lawa. Olma na soro ya blade. Ouais. Ikida do la ga doni fin okoka. Bon, né kalanjo en 2014. Quito là sur mes licences en gestion commerciale. D'accord. Oui. Donc j'ai licencié que donc on a un master que bon on a attrapé maghrébien là. Bon après je stage d'amener BHM là. Voilà et puis après je me suis dit que bon voilà quoi. Donc comme un boulot ma follow et puis après on verra quoi quand comment t'es mais quoi. Effectivement. Voilà peut-être dans les jours à venir maintenant études prolongées. Ok, d'accord. Ça AK 45 un me domina ekobi na soro album ne bi bolo walma mixtape pour bi bolo ikida do la no hakemi fena ikida do da ganya fodi kan. Bon on est sur un projet son chama ba kono nye featuring chama fenege ama ban fola quoi bon on va voir on va pas donner des détails amna l'aise peut-être antena foni morceau ko ba kono antena fon da kono na ra do an sira rom na ka kan donc anaka nga boka be watimna dans les jours à venir on va faire diffuser quoi on labo kalama. D'accord. Ça n'y a famille sur l'album team follow mais on va préparer ma préparation là. D'accord. Voilà. C'est sur de bonnes bases quoi. Ko Thomas Chamblé na la. Donc restez connectés. Ouais. Voilà. Donc AK 45 morceaux de beno. Ayo ngolo dimi ande. Amase son famille. Donc comme il bien déjà avec une opportunité ani enflé de bon ame famille chama so cool. Ça me fait donc AK 45 donc li ko slamé na figu. Ouais. Soin abe minkan soin yera kun ikida do la ko be détail chom na ame famille so ala. Wasla na figu nte dore. Genre nya société tagalay mo chama be slamé ala parce que il wolola ka soro il be slamé dure kono quoi bon souvent ne bien rien ne gun wolola ka soro parents et chrétiens comment tu allais faire et ma famille est-ce que tu me tout slamé ou quoi ou be to chrétien ni là bon chama ba la tem parce que on fait slamé ou be tout fa ko bon en plus la meilleure fenêtre fin soit il va là soit il est là mais ka a dabri mo ti le rubo ala law
Voilà, donc soit tu es correct, il va que a ɲɛma kan ka kɛ cogo min na ou bien i b'a dabila i bɛ kɛ kafiri kungolen voilà donc kɔfɛ n'i bɛ tobi don min i bɛ tobi quoi parce que mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si n'ala cɛ dɔn i m'a faamuya dɔw b'u si bɛ kɛ seli la n'u sara a bɛ taa ye comme quoi u ma deli ka jogo kelen seli k'a sɔrɔ depuis u wolola u bɛ seli fo ka to s'u ka saya ma o kaw bɛ yen nɔ comme si dɔw fana bɛ yen nɔ u tɛ seli mais u ŋaniya ka ɲi quoi bon ani mun ŋaniya ko in de ka gɛlɛn quoi i ma quand tu as un bon cœur là i tɛ mɔgɔ kɔniya i tɛ mɔgɔ juguya seli kɔni ça c'est la carte d'identité o ye passeport de quoi seli pour que i ka tɛmɛ i bɛ tɛmɛ i m'a faamuya mais ŋaniya ko in n'i bɛ seli ni dusu ma ɲi dɔrɔn c'est bon c'est n t'a dɔn mun na fɔ cogo min quoi c'est zéro quoi c'est zéro à la base quoi donc i bɛ ŋaniya de ɲa tu sois correct envers toi-même voilà a banna quoi ne b'o kuma dɔrɔn de fɔ silamɛ nafigi in kɔnɔ quoi voilà faamuyali sɔrɔla a la mais a ka 45 o dɔnkili bɔlen i ma gɛlɛyaw dɔw sɔrɔ mɔgɔ dɔw ma wuli k'a kɛ i b'a fɔ k'i kan b'olu de ma non bon ne ta ye karamɔgɔ n ye da tu karamɔgɔ minnu na parce que mɔgɔ caman n'i y'a ta k'a lajɛ silamɛya kɔnɔna la mɔgɔ caman b'a fɔ de n ka karamɔgɔ ye nin n ka karamɔgɔ ye nin i m'a faamuya diinɛ ko don quoi dɔw bɛ tugu nin tigi kɔ k'o de ka wajulu ka di n ye dɔw de bɛ tugu nin tigi kɔ k'o de ka wajulu ka di n ye effectivement bon en réalité ne yɛrɛ bɛ wajulu sugu min fɛ i bɛ wajulu de kɛ sisan ne yɛrɛ sigilen k'i lamɛn ka ala ka masaya fɔ ne wajulu minnu kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ tobi n yɛrɛ ma ne bɛ se so dɔrɔn ne bɛ taga n kɛ seli kan quoi mais ka n'i sigi nin ma ɲi nin ma ɲi gulɔmin ma ɲi jɛnɛya ma ɲi san joli a kuma bɛ ka kɛ dɔ de fɛn tɛ ka bɔ a la dɔ de bɛ ka fara a kan tu es toujours là i bɛna ni fɛn dɔw de ye mun bɛ masa ka sebaya yira jɔnni yɛrɛ sigilen na a yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ala ye masa ye quoi i m'a faamuya donc mɔgɔ si ma wuli ka fɛn non bon hali ni mɔgɔ wulila o ne kɔni ma ɲɔgɔn ye parce que tiɲɛ yɛrɛ la n'i kɔni wulila ne kama i tɛ ne ye donc e bɛ kuma mɛ e tɛ kɛlɛkɛla ye ne tɛ kɛlɛkɛla ye o i nana a ka ko kɛra cogo di mais ne m'i ta i tɔgɔ ma o ou bien voilà d'accord donc si tu te sens a kɛra cogo cogo i ye dɔnkili da cogo cogo mɔgɔ dɔ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ quoi donc dɔnkili yɛrɛ nafa o de il faut que bɛɛ k'i yɛrɛ i ka dɔnkili kɔnɔ donc o de ye dɔnkili yɛrɛ nafa ye donc o kɔrɔ ko dɔnkili tiɲɛ yɛrɛ la a bɔra kun ka na a y'o sɔrɔ quoi d'accord donc faamuyali sɔrɔla o la a ka 45 an bɛ continuer ni question ye hali bi sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn depuis a ka 45 yɛrɛ donna dɔnkili kɔnɔ fo ka taa se an bɛ don min na i ko bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i k'i da don bɛɛ la i ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na ani an filɛlibagaw an bɛ faamuyali sɔrɔ a ko la bon mali dɔnkilida ko tiɲɛ yɛrɛ la ni indien courage t'i la a ma nɔgɔn dɛ effectivement voilà parce que pour un début yanni i ka dɛmɛbaga sɔrɔ a bɛɛ autoproduction de i yɛrɛ de bɛ boli boli ka t'i ka pamisɛnninw kɛ k'o warininw ta ka boli ka taga studio tigi dɔ deli ɲan ma dɛ a kɛ tan ni ne bɛ n bolo dɛ i ka son kelen dilan ka jan bon i b'i to la i ka son dɔ bɛna cartonner i bɛ tɔgɔ sɔrɔ donc n'i ye tɔgɔ sɔrɔ wagati min na sisan showbizmaniw fana bɛ na e ye pura de ye sisan quoi donc bɛɛ bɛ fɛ ka dunni kɛ bɛɛ bɛ fɛ ka dɔɔni dɔɔni dun donc dɔ b'i ta yan fɛ cɛ dɔgɔ n'a tâche yan fɛ c'est bon pour ton image i m'a faamuya o warinin dɔ minɛ k'o bila a kun e tɛ bɔ o kalama a ye tâche effectivement ma nɔgɔ voilà dɔ fana bɛ na yan fɛ e cɛ dɔgɔ entre nous viens tu fais une petite prestation pour moi et puis voilà a bɛ bɔ télé la wariko tɛ nin ka ɲi yɛrɛ de ma i bɛ percer i m'a faamuya bon e kɔni bɛ sanga la e bɛ ka bɔ télé la dɔrɔmɛ kelen t'e kun o ma nɔgɔ voilà voilà bon mun yɛrɛ u bɛ artiste u bɛ Mali artiste bɛɛ sɛgɛn o kɔni ye ne sɛgɛn ne yɛrɛ ta kɛ fɛnɛ kɛra mun ye mɔ dɔnbaga ko quoi parce que Mali dɔnkilidala ni dɔnbaga cayara kojugu a ma nɔgɔ i kɔrɔmuso terimuso i m'a faamuya i ni minnu ye denmisɛnninama ye carré kɔnɔna la ninnu bɛɛ b'a fɔ cɛ a ka fa de bɛ a ka la a bɛ sɔn ka wariko kuma fɔ ne ye n b'a wele sa a bɛ na se i bɛ taa anniversaire la fu i bɛ taa mariage la fu fɛn bɛɛ k'a sɔrɔ e bɛ wari de bɔ alors que o dun ye ka baara de ye dɔnkilidala dayirimɛ bɛ dɔnkili de la o c'est comme ça voilà et puis n'i kɔni y'i débrouiller n'i y'a ɲɛ sɔrɔ pour que bɔsiba minnu fana bɛ dugu in kɔnɔna la yan olu fana ka wari sugu dɔw ta ka d'i ma o k'a sɔrɔ wari sugu dɔ e ye dɔ de sɔrɔ i yɛrɛ ye quoi effectivement sinon minnu mago b'a la o tɛ taa d'olu ma o donc bezi de b'e la e bɛ ka wari sɔrɔ i yɛrɛ alhamdulilayi olu fana bɛ na ka na tɔni dafa k'u y'i dɛmɛ en réalité u m'i dɛmɛ quoi olu fana tɔgɔ bɛ to yen nɔ quoi olu tɔgɔ bɛ to yen toujours mais dɛmɛ tɛ quoi ne kɔni t'a kɛ dɛmɛ ye ok parce que
mɔgɔ min bɛ $5 million sɔrɔ a yɛrɛ ye essence sɔngɔninw na n'i taara $2 ta ka d'o ma i ma ko kɛ o alors que artiste dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ hali n'i ye $20 d'o ma $30 ka clip dɔ kɛ o y'u ka miliyari de o bɛ joie a ka taa complet 2 san dɔrɔn ka vidéo dɔ kɛ c'est bon i y'o de tigi dɛmɛ sinon dɔ in ma foyi de kɛ il m'a faamuya il faut que o yɔrɔ de faamuya quoi il y a des artistes qui sont dans ces pays tellement talent b'u la kabako don quoi mais a bɛɛ ye autoproduction i bɛ taa sɔrɔ pour que ka taa studio la c'est un problème pour que ka clip kɛ c'est un problème u ka fɛn bɛɛ u y'u yɛrɛ ye donc voilà quoi. donc o kɔfɛ e ma gɛlɛya foyi wɛrɛ sɔrɔ. bon à part que n ka juru caman bɛ mɔgɔ caman na. donc an bɛ welewelekan lase ko a ka 45 ka juru bɛ fɛn fɛn la nin wagati in na n'aw tulo b'an na a ye Orange Money a ka wari ninnu ci voilà u ye faamuyali sɔrɔ kow la donc an bɛ continuer ni question ye a ka 45 diɲɛ kɔnɔna la i ye gɛlɛya sɔrɔ togo togo mais kɔfɛ hɛrɛw bɛ na dɛ nɔgɔya dɔw nana an t'an da don la an ka kuma olu fɛnɛ kan musique ye opportunité minnu dayɛlɛ i ye an ka dɔ kuma olu fɛnɛ kan. bon moi a kɔni ye ne lafiya côté caman fɛ quoi parce que de un n'i ye fɛn kanu i bɛ nafa sɔrɔ a la quoi du moment que a ka di i ye i y'a kanu à 100% moi je pense que i bɛ nafa sɔrɔ a la bon ne ye n ka muso furu k'an to musique kɔnɔna la i m'a faamuya bon n bɛ bugusɔnni dɔ bɛ n bolo sama yan n bɛ k'o laban voilà n bɛ k'o baribari dɔɔni voilà n y'olu bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna la bon ko caman fana bɛ hali ni n taara sugu ni fɛn ninnu na ni n donna butigi caman kɔnɔ ko n bɛna sanni kɛ ni u ye n ye dɔrɔn u bɛ caman bɔ prix la quoi dɔw yɛrɛ bɛ fɛn dɔw ta ka jan fu a ye an ka artiste a bɛ taa bon sufɛla fana fɛ ani porteurs u tɛ n sɛgɛn quoi n'u ye ninnu ye dɔrɔn ninnu y'an ka artistes ye a ye ninnu to yen voilà olu bɛɛ y'a avantage ye quoi exactement voilà sinon an bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi projet minnu bɛ a ka 45 bolo a k'a da don bɛɛ la ka ɲɛfɔli kɛ. Bon, là, je suis sur un projet de studio de production. Studio de production, mais faire au DL. De un, avec un renafa kosebe. Voilà, parce que femme do al dembe wolobi avec donc lida. Exactement. Donc, studio flena bi bolo, dongo do wardo be do en même temps. I dɔgɔni minnu fana bɛ ni talent b'u la a bɛ se ka kɛ sababu ye olu fana ma togoya t'u bolo talent b'u la i b'u produit donc olu bɛ lafiya e yɛrɛ bɛ lafiya. d'accord comme i yɛrɛ ko studio de production bɛɛ t'o o faamuya sisan i t'o ɲɛfɔ an ye bamanankan na an bɛ pour que parce que émission in c'est en bamanankan parce que la majorité de la population ne comprend pas français en fait. ok studio de production tɛ dɔwɛrɛ ye dɔnkilida yɔrɔ dɔnkilida bon quoi. donc i bɛ se ka na dɔnkili i ka dɔnkili labɛn so min kɔnɔna la a ka se ka labɛn togo la togo min na n'a bɔra mɔgɔw bɛ nimisi wasa sɔrɔ voilà donc o de don ka ordinateur ni micro ɲini fɛn fɛn tout ce qu'il faut quoi. i faamuyali sɔrɔ la ko la voilà sisan nɔ caméraw bɛ san. voilà bon caméra ninnu o ye n'i bɛ fɛ ka a bonya ka taga clip ko ninnu don a la donc mais pour le moment e bɛ fɛ ka na ni ordinateur ye o ni micro donc o ni a tɔ mɔgɔw bɛ na o kanw ta ka son dilan k'a d'u ma. voilà donc peut-être que kɔfɛ ni caman sɔrɔla an bɛ caméraw fana san donc an bɛ clipw fana kɛ. ala k'o nɔgɔya o yɛrɛ nɔgɔyara ka ban donc a ka 45 kuma ɲɛna sinon an bɛna i ka son in kan son in ye mɔgɔ caman ladɔn an ye dɔn kɛ son in na bamakɔ yan sa bi furu a ka 45 sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ furu in i bɛ ka kuma kan cogo min na a situation n'a sɔrɔ i yɛrɛ de y'a vécu walima n'i y'a imaginer de k'a sɛbɛn ten tɔ walima n'i ye inspiré a kan de i ye situation ye dɔ bɛ k'a vécu i fana y'a ye i y'a sɛbɛn sisan an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli yɛrɛ de kɛ so in nana cogo di i ka ɲɛfɔli kɛ yɛrɛ cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ a ko la. bon le son ne yɛrɛ ye son inspiration sɔrɔ cogo min don dɔ la n terikɛ dɔ en 2014 ale de ɛgirila muso kɔrɔ quoi a dimina muso kɔrɔ donc ne bɛnna ne donna salon kɔnɔ dɔrɔn k'an sigi tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka kumaw ɲɛfɔ ne ko non ko karisa n ko ni i ni muso kɛlɛla aw kana kɛ pɛrɛn-pɛrɛn ye sa aw bɛ ɲɔgɔn ye so kɔnɔ a b'a kuma kɛ i m'a faamuya o yɔrɔnin bɛɛ cɛ ye ne tɛgɛ ta dɔrɔn ka taga terrasse ka finigɔyɔrɔ la kɔfɛ
k'a ka fini kotaw yɛrɛ ne la ne ɲɛ b'a ka bɛnw dadalen na mɔgɔ wɛrɛ de bɛ k'o ko quoi e ma ke ni ala cɛ ni yɛrɛ kan ka kɛ non a yɔrɔnin na moi-même ne yɛrɛ tora yɔrɔ kelen quoi sina k'e bana ten tɔ voilà donc ne taara so j'ai fait 2 jours je réfléchis bon on ni nin kɛ tan c'est un cas nin bɛ bɛɛ da la quoi effectivement parce qu'en réalité muso caman bɛ ɲina c'est vrai cɛ caman bɛ cɛw la dɛ mais muso caman bɛ ɲina ni ɲina so kɔnɔ en tant que jeune e denmisɛnnin de i furu la baara bɛ baara la kana sɔn baarakɛla ka kɛ les bonnes là baarakɛla ninnu bɛ so kɔnɔna la de k'i dɛmɛ fɛn dɔw la ka minɛnw ta ka gɛrɛ la mais i cɛ ka tobili i tɛ ka so kɔnɔ ɲɛgɛn ni fɛn ninnu kana sɔn diɲɛ farala ala ka baarakɛla k'a kɛ quoi si tu peux le faire là du moment que tu peux le faire bana t'i la foyi t'i la moi je pense que il faut le faire quoi ne bɛ mɔgɔw dɔn Bamakɔ yan nɔ mun b'u bolo je peux dire que milliard b'u kun mais wallahi u yɛrɛ de b'u cɛ ka tobili kɛ effectivement yɛrɛ b'a situation caman voilà tu yɛrɛ fisaya ma u bɛ finiw ko u bɛ tobiliw kɛ an n'u bɛ taa baarayɔrɔ la u b'u ka baara bɛɛ kɛ bon par contre i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ togoya ba tɛ cɛ bolo mais wallahi muso bɛ wuli muso yɛrɛ t'a dɔn mun tobila ni tilela nana sigira a yɛrɛ bɛ baarakɛla ɲininka e ye mun de tobi bi u yɛrɛ t'a dɔn mun b'u ka daga kɔnɔ donc c'est pas sérieux i m'a faamuya donc o de la ne sigi k'a lajɛ ne yɛrɛ tun ma muso furu à l'époque muso tun tɛ ne bolo ne tun ye cɛ kana kulukutu de donc ne ye n ka dɔnkili sɛbɛn ka n ka temps ta après ne ko bon est ce que ne kelen ko min da bɛ ja donc comme o y'a sɔrɔ ne yɛlɛmara Mayanbugu fɛn Dami Star tun bɛ ne kɛrɛfɛ a wagati an kun ye groupe dɔ créé ko Mali Frappe Mali Frappe vous étiez au nombre de combien 6 personnes oui Kapaflo Dami Star Sobrezi Yankech Les Icoules et puis moi d'accord voilà 6 personnes donc un groupe créé bon après nous on a un groupe ne bɛ fɛ ka message min don a kɔnɔ o tɛna don a kɔnɔ donc après n ye Dami wele n ko bon on fait comment n ye n ka texte yɛrɛ la Dami ko ko mariage son dɔ tun b'ale yɛrɛ bolo donc Dami fana y'i ka refrain da c'est comme si an dilan ɲɔgɔn fɛ quoi k'a sɔrɔ ale ta dilannen b'a bolo ne ta dilannen b'a an nana ta k'a da idéw bɛɛ kun kɛra kelen idée bɛɛ kɛra kelen an taara studio la an ye son bɔ studio tigi ko non ko nin son in kɔni k'ale tɛ dɔwɛrɛ fɔ an yɛrɛ k'an sigi ka nin résultat lajɛ et puis ça a été comme ça voilà bon mun fana y'an sɛgɛn mɔgɔ caman tun bɛ k'an kɛ Guinéens de même si dɔw tun bɛ fɛ k'an olu ka mariage la mɔgɔw tun bɛ ne écrit kuma bɛɛ n ka page kan i m'a faamuya après mɔgɔw kelen k'a dɔn de k'an ye malien ye wagati dɔ la olu ka mariage la u y'an ɲini ka sɛgɛn donc le fait que a fɔra k'an tɛ malien ye olu découragé la ko n'i ko k'i bɛ nin labɔ Laginɛ ka na a ko bɛ caya quoi prix bɛ caya or voilà ça tombe bien an y'an da don bi furu la ayiwa plateau des stars de don on bɛ commentaire kɛ mais avec des preuves à l'appui hein ça non a ka 45 yɛrɛ k'a voix fini ni bi furu ye fo ne yɛrɛ ka sigilen ka sina ka sunɔgɔ ta awɔ ok ala ka refrain de da o bɛ ka couplet da a dɔ da dɔrɔn awɔ an ne m'o faamuya bi furu kun ye nisɔndiya le di k'anw ta kɛ pɔrɔci kan hali min ɲɛ gilanna da ye bi fɔ n ka to tɔrɔgɔ la furu bi ma n tɛ ɲininka o an kunfɛ ta a furu bi ma o a gɛlɛma FFB cɛ ni mana suwalen dɔ diya ne ka kumunenba in kale kan fa ka ne jan ne ye miiri wagati mun kun bɛ taa ni nɔfɛ sunkuru ɲumani cɛ i ta ye kite ka fɛ o wagati ne kun bɛ perese de su ka ko ka taa n ka koyena sanni dɔ ka ɲɛ ko ne kun bɛ nɛgɛn bisuniw bɛ kɛ ne la a ye n kunkolo mɔmɔ fo ka telu bɔ n kun na merci tun telu bana dɛ telu bana sa nɔni foyi t'a yɔrɔ la depuis n ye kumunenba in bila i ma n kulɔ tuguni bɔrɔnw yɛrɛ bolenba de don voilà a ka 45 son jara merci beaucoup donc an bɛ continuer ni question ye hali sisan nɔ voilà sisan nɔ a ka 45 ayiwa ne tɛ dɛ filɛlibagaw de ko k'u ka ɲininkali kɛ ko n'an sɔrɔ ko i furulen don wa walima n'an sɔrɔ ko ni kow de bɛ walima ni célibataire ya ni b'o de la hali sisan nɔ non bon furulen don alhamdulilayi muso bɛ n bolo a y'a mɛn ko muso b'a bolo k'a furulen don minnu kun doni tun bɛ minnu kun sanfɛ k'u k'u doni jigin voilà mais c'est pas gâté à ma tienne parce que tɛgɛ comme bagi bɛ kelen la a tɔ tora 5 ye quoi 4 ye quoi 4 saba kɛ ayi tɛgɛ 5 de bɛ mɔgɔ la
ayi ni bagi donna kɛlɛ la mais kuranɛ ko ko 4 de ayi bon ne kɔni bɛ baara kɛ n tɛgɛ hakɛ min b'i la bagi bɛ se ka don bon tɛgɛ 10 de don fɔlɔ quoi. Ok, d'accord. Donc comme bagi bɛ kelen na on verra bien quoi. Ayiwa an lalibagaw a ka 45 kun ka di minnu ye k'aw kana o doni jigi ne de tu filila ko parce que ko tɛgɛ tɔ tora 4 hali bi o kɔrɔ ko espoir bɛ yen nɔ. Voilà sisan nɔ a ka 45 an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ den b'i bolo walima n'a sɔrɔ den. Si den bɛ n bolo musomanin. Ah d'accord. Elle a 4 ans. Ouais. Ah, il va raconter fo fo lo buga bi ɲɛga. Ah là ça fait plaisir. Sera ni nga ko. O ma nɔgɔ mɛnɛ. O ma nɔgɔ mɛnɛ. D'accord. Voilà ça a ka 45 question min bɛ nale. Mun yɛrɛ de ka di a ka 45 ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. Ah mun ka di ne ye. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka to ka ne invité dɔrɔn ka saga faga an ka saga sogo dun. O de ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. Awɔ. Ka to k'ale invité dɔrɔn an lalibagaw j'espère que aw ye kuma in faamuya. Ka saga ba faga. Ka to ka saga ba faga dɔrɔn ka to k'ale invité. Olu de ka d'ale. Barbecue bɛ ka kɛ a banna. Sinon e tɛ wari yɛrɛ fɛ. Ayi n bɛ wari fɛ dɛ. Ayi mais e ko ko saga de ka di hali ni wari ye o. Saga faga n'i ye saga dun mɔgɔ kɔni b'i wele ka saga faga o tɛ n'i bololankolon bila ka taa so sa. O kuma fana ye tiɲɛ. Effectivement. Ok donc à 45. Avec la question me poser o ye de sisan nɔ. An bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ dɔnkili bɛ a tɔgɔ kɔrɔ bolo bilen parce que avec l'avènement des CD o ni disque ninnu ni an ma disque non pardonnez clé USB ninnu voilà o ni transfert ninnu par le téléphone n'a sɔrɔ dɔnkili ti n'a sɔrɔ nafa bɛ dɔnkili la bilen quoi. Bon nafa dɔɔni b'a la comme nafa ba b'a la comme nafa t'a la parce que n'i bɛ droit d'auteur la. Normalement il ka droit ninnu san o san I bɛ taa ta. Bon n'i ka dɔnkili ça tourne n'a kɔni dɔnkili bɛ jouer radio la ou bien k'a bɛ jouer télé la olu fana de bɛ taga ni u ka fɛn papier droit d'auteur la comme quoi karisa jouera karisa ka morceau jouera nin hakɛya kɔnɔ san kɔnɔ donc en fonction de cela I kan ka sara prime na o bɛ d'i ma. Ya dɔw ta bɛ dɔgɔya comme dɔw ta bɛ caya bon o bɛ yen. Bon sinon à part ça concert fana la n'i bɛ tourner artiste caman bɛ yen nɔ u tɛ jouer Bamako mɔgɔ yɛrɛ t'u dɔn yɛrɛ mais u bɛ tourner wokɔnɔnani ninnu na quoi Damanda ni village ni sous région ninnu na u b'u ka tourner kɛ I bɛ taa sɔrɔ fɛn bɛɛ b'u bolo mais mɔgɔ t'u dɔn Bamako I bɛ taa sɔrɔ u bɛ se ka n'u ye stade ta yan mɔgɔ tɛ t'u lajɛ yɛrɛ mais pourtant ça va quoi. Bon dɔw fana bɛ yen nɔ olu ta ye fasada ye olu dan ye dɔrɔn ka fasa bɔ dɔ ye dɔrɔn ka t'o cachette d'o ma o ni mobili clé ni miliyɔn 2 bɛ segin I m'a ye o olu balo cogo ye bɛɛ n'i balo cogonin don quoi. Effectivement. Voilà donc a bɛ n'a fɔ nafa b'a la nafa t'a la ça dépend de comment tu le fais quoi e de b'a dɔn sisan bon an bɛ don min na ko bi ne ye n ta kɛ dɔnkili jalanida ye I m'a faamuya ne kan ka wari sɔrɔ dɔnkili in na cogo di o de don parce que n'i y'a ta k'a lajɛ dɔnkili yɛrɛ message tɛ ka véhiculer bilen comme il le faut quoi. Effectivement. Jeli kunda ne yɛrɛ tɛ dɔnkili kɔrɔ ma mɛn jeli da bilen wala kuma tɛ rappeur ma a bɛɛ kɛra fasadala ye I m'a ye donc ani kɔrɔmatigɛli ni fɛnw bon hali san rappeur denmisɛnnin ninnu u ka dɔnkiliw bɛ yen mais I b'a sɔrɔ fasada ka ca f'i ka dɔ tɔgɔ fɔ pour que u ka ko dɔ k'i ye quoi. Effectivement. Voilà donc nafa b'a la bon n'i y'a ta k'a lajɛ an fana bɛ wari fulama sɔrɔ ka tɛmɛ Tadabom ninnu ka wagati kan quoi. Ah ok. Parce que an t'an kurutu yɔrɔnin dɔ la an ni dɔ bɛ don olu ka wagati la o ye dɔ sɔrɔ dɛ mais sisan dɔ fana bɛ sɔrɔ a la ka tɛmɛ o kan quoi. Voilà parce que I bɛ taa rappeur denmisɛnnin dɔ I bɛ taa sɔrɔ a ka mobili b'a bolo a ka appartement b'a bolo il a comme argent de poche 200 000 ou 300 000 francs sur lui a bɛ se k'o dun su kɔnɔ ka tɛmɛ a sen fɛ quoi. Voilà. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Sisan a ka 45 komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ la mais an tɛna a kuncɛ cogo si an bɛ fɛ I ka conseil dɔ di conseil kɔnɔna la I dɔgɔnin minnu bɛ fɛ ka don dɔnkili la parce que n'i ye dɔw ɲininka nin bɛ dɔnkili la mobili b'a bolo ni a bɛ tan to a bɛ tan ne yɛrɛ fana bɛna don a la ka sɔrɔ a t'a a kɔnɔna ko dɔn ou bien dɔw bolo excitant ta yɔrɔ dɔrɔn de don bon ne minnu fana bɛ yen déjà olu ka kɔrɔmatigɛli I yɛrɛ ɲuman na n'u ka fɛn ninnu donc I ka conseil di cogo min na bɛ se ka faamuyali sɔrɔ. Bon rappeur kunda genre il faut avoir quelque chose dans la tête pour que k'i jɔ jama ɲɛma ka kuma. Effectivement. Donc ne bɛ mun fɔ denmisɛnninw ye tolon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ tɛ tolon sa
a b'u ka kalanw kɛ après ni mun daga ye dɔnkilida ye n'i yɛrɛ b'a dɔn sincèrement en âme et en conscience dɔnkilida de ka di ne ye ne bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la i bɛ don a la effectivement crime tɛ quoi mais a kana ni i ka ko wɛrɛw bali quoi a dɔnkilida tɛ mɔgɔ kɛ dangaden o mɔgɔ de b'i yɛrɛ kɛ dangaden tu n'es pas obligé de prendre de la drogue là pour que ka dɔnkilida o au contraire yɛrɛ ko i bi drogue ta ko ka inspiration ɲini n'i ye drogue ta i bɛ sunɔgɔ de ou bien i tɛ bɔ i yɛrɛ kalama e bɛ se ka mun fɔ o wagati ko o bɛna jama lasɔn i m'a faamuya donc u ko yɔrɔnin ninnu bɔ u kunna quoi donc n'u bɛ fɛ ka don a la u k'u ka kalanw kɛ et puis après il peut partir sur de bonnes bases quoi u ka mɔgɔ sɛbɛlama dɔ ɲini u bɛ gɛrɛ mun na mun bɛ conseil d'u ma bon n kɔrɔ ne kan ka kɛ tan o denmisɛnnin baden bɛ ne bolo minnu bɛ na ne fɛ yen viennent me solliciter u bɛ na ne fɛ yen nɔ a ka ne bɛ fɛ ka kɛ tan nin an ka kɛ tan ne yɛrɛ souvent ne bɛ taa caman bila studio la u b'u ka fɛn na ni partie min ma ɲa ne b'a fɔ bon fais comme ceci fais comme cela effectivement i ma bon o ye rappeur kunda ye jeli kunda ne bɛ mun fɔ olu ye tiɲɛ yɛrɛ la sagitala ninnu olu de bɛ jeli ninnu bila ɲɔgɔn na vraiment sagitala ninnu ka n'u lamɛn parce que jelimuso ka sagitala de b'a fɔ sa karisa ne taara karisa ka sumuyɔrɔ la a ye nin f'i ma a kan bɛ e ma e ma sɔn in na mais walayi nin e fana b'o minɛ k'i sigi n'o ye ko ka taa don studio la ni o ye o kuma ye parce que e ka sagitala y'a f'e ye k'e monter karisa ka sɔrɔ e yɛrɛ m'a ye yɛrɛ mais i b'a tigi wele a wele téléphone na karisa ne ma nin faamu dɛ ni mun bɛ a tɛna f'i ye a banna pewu ou bien ne hakili la o kuma bannen o yɔrɔ na ou bien n'a sɔrɔla i b'a ka so yɔrɔ dɔn i bɛ taa fɛ yen tranquillement e artiste de ne artiste de kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ foyi tɛ i m'a faamuya donc n'aw bɛ ɲɔgɔn bɔrɔtɔ o bɛ kɛ sokɔnɔna la ye a bɛ tila ka bɛn a la k'aw sigi k'aw ka to dun a bɛ tila ka tɛmɛ n'aw ka kow ye c'est simple quoi mais kɛrɛfɛmɔgɔ artiste kɛrɛfɛmɔgɔ o de bɛ artiste bila fili la Sidiki Jabate fana ko fanu de don fanu de b'aw bila ɲɔgɔn na non fanu tɛ dɛ en réalité i bɛ taa sɔrɔ fanu ni artiste yɔrɔ ka jan u t'a dɔn u b'a la sɔrɔ cogo min k'u hakilina t'a fɔ a ye hali n'u y'a ye boîte la ou bien n'u y'a ye jigiyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ a ka sagitala n'a ka cocktail minnu bɛ yen donc jama ka ca hali n'i ko k'i bɛna photo ta dɔ b'i gosi ta k'a occupélen don awɔ occupélen don artiste yɛrɛ tɛ min fɔ voilà anw yɛrɛ animatrice an b'a situation caman voilà donc ayi i m'a faamuya donc olu tɛna fanu tɛ o il faut que mɔgɔ de ka i ka entourage de ka ɲa ton staff la i ka manager fara i ka fɛnw kan hali n'i ko k'i bɛ fɛn dɔ kɛ manager de kan k'a fɔ artiste kan ka siran manager ɲɛ de mais yan manager de bɛ siran artiste ɲɛ artiste kan ka siran manager ɲɛ ni e ye dɔ wele sisan k'a ka na yan i b'a n'i y'a ka manager wele manager n'i ko ko émission directe de don k'a ka na 10 heures donc c'est le manager qui doit tout faire hali n'a bɛ taa lawuli depuis 6 heures a k'i labɛn 10 heures kɔni b'a sɔrɔ yan nɔ komi émission directe de don effectivement mais i bɛ taa sɔrɔ n'i ye 10 heures fɔ artiste yɛrɛ bɛ na 16 heures an b'a situation caman vécu yan voilà donc sérieux t'a la quoi donc ne bɛ mun fɔ dɔrɔn ni mun bɛna n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira il faut communiquer quoi vraiment il faut communiquer ne y'a mɛn karisa ye nin fɔ ne ma n'i y'a ka terikɛ numéro bɛ ne bolo ne b'a wele de ou bien je vais chez lui karisa ko kɛra cogo di mun de ye bila ka nin kuma in fɔ ale fana b'a fɔ ale b'a sɔrɔ ale fana ka sagitala de y'ale monter i m'a faamuya ale fana b'a fɔ donc mais ne ko kɔri sagitala yɛrɛ tɛ a ka 45 fana bolo o t'anw bolo parce que an t'o bɛɛ wari sɔrɔ sumuyɔrɔ na mais a ka 45 sera ka nin sagi ko in dɔn cogo min na o dabali ba ne ko ma kalama de sa i m'a faamuya bon i bɛ taa mɔgɔw kun kari-kari ɲɔgɔn na à cause d'un 10 000 20 000 n'u bɛ taa so ka taga jamana kuturu bila ɲɔgɔn na denbaya kuturu i t'a sɔrɔ dugu bɛ ɲini ka ci mɔgɔ fila kama mɔgɔ non an ka sabali quoi d'accord a ka 45 merci faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ un petit dernier coucou pour la famille tes amis surtout à la Sirani. Ouais, donc mes belles faux, je salue la maman, comme elle est bien suivie, kojugu. Voilà, ninga madame yere, nga bébé ni choco. Ni kumate kesade. Voilà, nga crème fraîche. Aywa. Abana, donc mes fans belles faux, inchallah, ko be sena ko be nali. Donc anga na pressé. Anga glanganya. D'accord. Ameli ma cheni muso, ni ne tume ambolobi ka ira aula. On est né, en famille, les chamans sont à 45 ans. Donc, on a un peu au cas de